aw sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ aw ni yantuma a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka bi juma kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la kunun ko alamisa juillet kalo tile 24 an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ale ye jamana ka ciden ni o ye son excellence docteur Badr Abdelati ale bisimila ni o ye jamana ka jamana ministre ɲɛsinnen don ka jamana kɔkan ko olu ma u kɔni sigira ka kuma Kuluba palais kɔnɔna la min na jamana y'a da yira an ka jamana ɲɛmaa la ka fɔ ko fɛn min ye a laɲini bɛ u la ka bolo di ɲɔgɔn ma sabati u ni Mali jamana ani AES jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ sira caman yɛrɛ o kɔni fɛ o kɔni ko a laɲini bɛ u la ka bolo di ɲɔgɔnmaw sinsin yɔrɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ o de kɔni bɛ tali kɛ fɛn min ye domaine militaire ni o ye lakana ta fanfɛla o ye fɔ o kɔfɛ ka taga sɔrɔko ta fanfɛ ni o ye économie ani fɛn min ye développement fana ta fanfɛla o yɛrɛ fana o fɛ ka a yira ka fɔ ko u fana bɛ ka a laɲini kɔni kɛ ka se an ka jamana yɛrɛ dɛmɛ bagaci wɛrɛ tigilamaw yɛrɛ fana kɛlɛli la. Kasangani an ka jamana douane maaw ka wuli ka jɔ ye kunun ko alamisa juillet kalo tile 24 u sera ka tɛgɛ kɔni kɛ ɲɛnaminimafɛn ni o ye drogue bulu 104 de la min kun bɛ ka bɔ jamana wɛrɛ kɔnɔ ka don an ka jamana kɔnɔna la camion ba 2 yɛrɛ o kɔnɔna la kasangani an ka douane maaw ka baara yɛrɛ kɔni kɛ cogo ɲuman ye sɛgɛsɛgɛliw sera ka to y'a ye ka fɔ ko ni bulu 104 kɔni kilalen kun don camion ba 2 de ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka ala don an ka jamana kɔnɔna la cogo min a ka kɛ i n'a fɔ ko koli wɛrɛ o yɛrɛ de ye do min na u kun bɛ na don an ka jamana kɔnɔ ka da kan criminel réseau ba minnu bɛ a kun bɛna tila olu de ni ɲɔgɔn cɛ a sanga ni baara kɛcogo ɲuman ye an ka jamana douane ɲɛmaa kɔni ko k'a bɛ foli di a ka cɛdenw ma u ka baara kɛcogo ɲuman na. Tɛnɛn don juillet kalo tile 21 san 2025 Sabalibugu commissariat de police ka sangalu ka wuli ka jɔ n'u ka baara kɛcogo ɲuman ye ni o commissaire Barka Kamara ani a ka adjoint Boubacar Traoré olu ye wuli ka jɔ ba kɛ tɛnɛn don juillet kalo tile 21 sufɛla wagatiw la ka jigin sugu kɔnɔna la min sera kɛ sababu ye ko ni tigɛ kɛ mɔgɔ 4 bɔɲanko la minnu ka baara tɛ fosi ye bolimafɛn wɛrɛ kɔni suɲɛli kɔ ani ka u bayɛlɛma ka segin ka u feere tuguni kura ye tuma min na u kɔni wulila nin don kɔfɔlen su la min yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la sibiri juillet kalo tile 19 su fɛ ka jigin Sabalibugu sugu yɛrɛ kɔnɔna la min sera k'a to u taara tɛgɛ yɛrɛ kɔni kɛ fɛn min ye drogue dealer ba dɔ yɛrɛ kɔni kan ni u ye tigɛ ko la an bɛ wagati min ko sisan u bɛ fanga tigilamaw yɛrɛ kɔni bolo o kɔfɛ tuguni u taara bɔ fɛn min ye ka dɔ ka fɔ maa dɔw yɛrɛ kɔni fana kan minnu ka baara tɛ fosi ye maa 4 dɔw bɛ taa moto suɲɛ ka na dɔw bɛ na ni a ye u bɛ taga u jɔ fɛn min réparateur dɔ fana ka garage la min fana ka baara tɛ fosi ka moto suɲɛli ninnu fasadi falen ka fasadi kura kɛ u la ka sɔrɔ ka u feere tigɛ kɔni kɛra ni maa 4 bɛɛ lajɛlen na moto 9 de sɔrɔla u bolo wagati min na u bɛ minɛ ni wagati in na u bɛ fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan. An ka jamana minisiri so ɲɛsinnen don kalanko ma a kɔni ye ni kunnafoniya culen bila ka sanga ni kunun ye min na a yirala ka fɔ ko bi juma juillet kalo tile 25 ni ala ma basi kɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 wagati fɛn min ye baccalauréat ni o ye bac 2025 ye ko o jaabiw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna bɔ ka bi an b'a fɔ examen candidat bɛɛ lajɛlen ko o bonne chance. An ka jamana minisiri so ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma ni o ye ministère de la santé du développement social ye ale kɔni bɔra ka communiqué dɔ bila ka sanga ni kunungo ye communiqué min kɔnɔna la a ye a yira ka fɔ fɛn min ye bana min a bɛ fɔ a ma ko variole ni a kun kɛmɛ ka walima a kɛmɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ farafinna jamanaw yɛrɛ olu kɔnɔna la ko fɛn min ye ka a daminɛ bana in wulila ka se sisan ma ko an ka jamana kɔni ma variole ka fosi de kɔni sɔrɔ min na ko a yirala an ka jamana lapitanisow la ka fɔ ko variole ka dɔ kɔni yɛrɛ kɛra ka sanga ni o waleya ye an ka jamana minisiri ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma a kɔni population yɛrɛ kɔni wele ko fɛn min ye bɛɛ lajɛlen ka dɔ fara cɛsiri kan ani yɛrɛ tanga kan walasa an sen kana ye ni bana cɛjugu in na. Nimbugu ni ale bɛ luluni cercle kɔnɔna la Sikaso région kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kunnafoniya carila ni dɔgɔkun in kɔnɔna la ko bamananci wale tigilamaw yɛrɛ kɔni kɛmɛ kana u daga sigi fɛn min ka dɔ ka fɔ ni marabolo kofɔlen ninnu kɔnɔ o sababu yɛrɛ kɔni ma kɛ dɔwɛrɛ a yirala ka fɔ tarata don juillet kalo tile 27 ko jadisiw ni o ye bamananci wale tigilamaw yɛrɛ kɔni ko u jiginna fɛn min Sikaso marabolo kofɔlen ninnu o kɔnɔna la min na u ye dugudenw yɛrɛ kɔni lasira ka fɔ ko ni u kɔni ye a fɔ ko bɛ a kunnafoniya di lakana tigilama walima jamana ɲɛmaaw ma ka fɔ ko olu kɔni bɛ marabolo kɔnɔna la ko u na kojugu kɛ u la ka sanga ni o siranya yɛrɛ kɔni ye fɛn min ye u ye u makun u ma sɔn ka kuma min yɛrɛ la u kɔni bɛ ka fɛn min ye wagati min ko sa u bɛ siranya kɔnɔna la kuma min na u ye nin waleya kɛ ni dugu kofɔlen kɔnɔna la u wulila ka u kunda Burkina Faso jamana yɛrɛ fana kɔni sira kan.
kasangani o kɛli kɔni ye an bɛ wagati min na iko sisan lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni bɛ patrouille la dugu fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ walasa ka se ka dugudenw ni lakana. Kasangani an ka jamana ka wuli ka jɔba ye walasa ka se ka an ka jida fɛlaw ni o ye ba kɛrɛfɛlaw ka olu la saniya ani ka jikɔnɔfɛnw olu yɛrɛ ni la kisi togoya min na o de okumu kɔnɔna la ka a daminɛ juillet kalo tile 21 na ka taa bila a tile 23 la an ka jamana garde nationale ka bolo faranbe ni o ye groupement tactique d'intervention tama olu ye wuli ka jɔba dɔ kɛ nin don kofɔlen ninnu kɔnɔna la min na u kɔni ye fɛn caman kɔni silatunu ka bɔ badafɛlaw yɛrɛ kɔnɔna ni o bɛ tali kɛ fɛn min ka dɔ ka fɔ u ka draguw la o ni a ɲɔgɔnna caman. Kabini janvier kalo tile 16 tɛmɛnen san 2025 min yɛrɛ la baaraba dɔ kɔni birikiden fɔlɔ kɔni tun dara ni o tɛ dɔ wɛrɛ ka se ka yɔrɔ dɔ kɔni dilan yɔrɔ min na ɲamanjimanw bɛ se ka taga bɔn o yɔrɔ min na ni o bɛ tali kɛ fɛn min tulunɔgɔw la ani jinɔgɔw la o yɔrɔ kɔni baara o banna ka sangani bidonya yɛrɛ o kɔni ye min wari yɛrɛ kasabi taara i jɔ fɔ sefa wari $78,000 na min baara kɛra fɛn min ka dɔ ka fɔ sira glan sira min yɛrɛ jɛnya bɛ taa kilomɛtiri 1 ani a kunkan fɛn na ni a largeur yɛrɛ ye mɛtiri 7 yɛrɛ o bonya ko ye baara yɛrɛ kɔni kɛra kalabankurakaw fɛ yen nɔ min yɛrɛ la a kulobokarili kɛla kunungo alamisa kɛnɛ min kan an ka jamana gouverneur ka représentant kun bɛ ni o ye Mangoro Konate ye. An bɛ taa kɔ kan kibaru la fɛn min ye Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ale kɔni bɔra ka kunnafoniya di kɔni kɛ officiellement min na a y'a yira ka fɔ ko ka sangani Nations Unies ka Assemblée Générale kura nata yɛrɛ ye ko o kɛnɛ ka Faransi jamana kɔni mina Palestine jamana kɔni ka o lakɔndɔ i n'a fɔ jamana ka d'a kan ni a taga lajɛ wagati min na ko sa bɛ taa jamana 147 ka taa bila 150 bɔyanko la minnu kɔni ye Palestine jamana yɛrɛ kɔni lakodɔn ka kɛ jamana yɛrɛ o kɔni ye n'i y'o taga lajɛ a bɛ n'a fɔ ONU kɔnɔna la Nations Unies jamana 175 de kɔni ye fɛn min ye Palestine jamana lakodɔn. Ka kunnafoniyaw datugu an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna la États-Unis kacikɛlaban bɛ ni o ye Hulk Hogan ye ni ale bɛ kaci kɛ kunnafoniyaw carila ka sanga ni kunungo alamisa juillet kalo tile 24 ko dabama ka wele sera ale ma ka a sito san 71 na kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni sɛbɛntiyara fɛn min ye polisilakaw yɛrɛ kɔni fɛ ni o ye Florida ani World Wrestling Entertainment olu yɛrɛ fana o fɛ an b'a fɔ ala ka hinɛ kɛ banbagatɔ la. Mali kunnafoni bɔlɔsira lajɛbagaw ne bɛ dansigi kɛ a ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na ala ka an si jɔ ka sini ma kɔnɔ.